يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين مشاهدينا الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بدأت بشر في الله جباو بيجمعي بيدومباي أنغا بيجمع كتبا كنكا أمبا بمكو كارتي لامي نبي ولكو سوال بوغو مصر من نوبا ولكو مسجد أبو بكر والمايكا فو شرفيو كمصري أنغا المامي ani ankara mogo ay kutuba min ke anye abulla kuna ngoya tamashan ala ke nen islamé nyuma bela jele kishiyama angeje anga kutuba duma illa me nyon fe ashhadu anna muhammadar rasulullah ashhadu anna muhammadar rasulullah hayya ala salat hayya ala salat هيا على الإفلاح هيا على الإفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله أمتنا الله تعالى فكبو الشيطان تورما أما كلنا من الله تعالى تقبر كما ألم ياد من ألم بالبا tando nani ambo sabati kata Allah ta'ala ma Allah ta'ala mo san koloda kadu koloda ka koronda ka klebida o tando nani ambo sabati kata Allah ta'ala munye damfembe damasai mishiraka ma shite fa Allah ta'ala kele jonyon ta'ala mishiraka Muhammad mfle Allah ta'ala ka jondo aka chidendu kisini nema ba ala kiraka ana somo sanmau ana ka sahaba sanmau ani ma munu tuguru koni bara nyumanye fakata bla jondona ni Allah ta'ala sonanga bi walada bina bolimunka o de clear of fly ikado hada made kunanja tamansere ani kunangoya tamansere ni Allah ta'ala sona anga bi walada bina bolode kan Allah ta'ala ka ambe sababama ya Allah ta'ala ka jon kanye ni kuma kamina ka bo kibara yoro ki kado ala jon baro kumbe bani Israila ale ala jombayo o ya soro bani israila wati ikar kungo bar kumbe bani israila kono alele nana tema ikado anana tema muna anana tema ikaro chenche mugudela ateme to chenche muna ikado aya nata kafo kom kungo be bani israila kono hali koni chenche mugu mfle ko abega ke ikaro nyo muguye walma alkama muguye alaka sakadi bani israila kawma o ko sakadun kufa ko sebe chenche mungu mflani ba fkaye ko sebe ibita anga fan fala nuna munye tumutu jamana nuna kata gawo jamana nuna ibe chenche mungu to ne nyon sanfe fi ibe kabakoya ale anata ka fo ko ikara bani israila flani ikara kunwobe ko ikara chenche be ka ke ikado muguye alaka sakadi bani israila kawma o ka dun kufa akelen wo ngani anyumanta wati muna wati ikado chide mukume bani israila Allah ta'ala uchi katani ala jom banyoro ega saga famunni ikaro waliju banyoro ka fayena ki ikar ayengana yuma mutakafo ko nini chenche mugu mbe kunkera sisa ikara nyomugo ka kumbadi bani israila kauma ku ba dun kufa ki ikar kayo ngani yuma mutade ko ali Allah ta'ala o baraji sama ina fa yake ikara ayo o baraji sama mundo se otigla moyma ala joyma parce ay ngani ayuma ta ka aslame nyon segere islame kan ke maye ma men ngani ayuma ta ka aslame nyon segere mais islame makka ke maye ma mba aslame nyon alete ni so jafio fa aslame nyon ka lebu wal ma ikara ko ka daka munte here koye alebe ni so jowla islame ka baratu yefio islame ka barade ibe mun kanun iyere ibore kanu islame nyon Allah ta'ala ka ambe sababama ki kara ka kan islame ika hina islame nyogonela o de fe mumbe be me ka juga ta islame nyogon segere ko fe munte ben fiu o ko fe sa ki kara ko dondola chedore nana ikado abdullah yoro muya abbas denke abbas yere joni abbas ala kira binanke de sallallahu alaihi wasallam o denge abdullah parce que abdullah to wolon flade be
ala kira duwa ke mun ko Allah ta'ala ka Qur'an donduma ibn Abbas bola o ala kira binanke denke o ahlul baytu doye ke kara ko cedore nana ma akun nana mba fe ekene ladi nyogoya aw komi nana fe ka fo ko ibina ko naki ladi nyogoya ko ne bi ladi nyogoya ni fen wore eki hakli tola iko ke no kara ina jien sorokanya ina Allah harafana soro Allah ta'ala ko no ganina o bay ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam akom be fen fola mu fiena o de ni Allah ta'ala fen mun dima ikado ika Allah ta'ala barka dano kana mala mun bi sanfe ika mala mun bi duguma ni Allah ta'ala ibla joromuna ni Allah ta'ala ika almami wal ma ika misri wallahi wal ma ika ikado dugutige ino de kaka kana nyebo fen wora fe ke ebo de fe ka temoka mani mun kaka Allah ta'ala bo de dima Allah ta'ala ka ambe sababama o ko ye ladi ko folo ye memun fiena iki hakli tola akwa fulana de jume iki hakrito Allah ta'ala ka fardawla iku asli awatula mun kama ko Allah ta'ala ba fa Qur'an ban kono fa wailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun ko bonin ta cebe mawe mamunu be selike urku tenya sujudu tenya kullu harajun ko bonin ta cebe uli ko bonin ta cebe maye mam kabare ati songa selifana selifio fo lanzara kase ati songa lanzara fana selifio fo fitir kase ate songa fitir fana selifio fi kar fo saf kose ko tigla mo mflene ko bonen ta cien baye ko bonen ta cien be ma fana mam ka bare ab selika angore selifana katabla fo fajrila ata be selik watila de aba be ka angore ka seli ko Allah taala ko tigla mo ko ta cien halakli baye na sara kito yoro yoro abta jahannama kono Allah taala kan kisika boma ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam ko asabana jume kumbi ma cheo ika toki dala gesa ke jume ika Allah taala ko fokacha subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim kika to gonde foka chaya ika korofoli ye ka toy parce que korofoli mun fle abe maka samba keme ala bato Allah taala ba beke fuye ka sabu ka jume hada madin korofoli Allah taala kan kisika boma ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam akwa nanna de jume ki kana songa tugu shaytana ko fiafio shaytana mun fle ko hada madon jugude shaytane ni ma fen tugra shaytana ko shaytana be ke sabu katane jahannama de kono Allah taala kan kisika boma ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam akwa duruna ki karo kan na ke mai mambe jien kanu faka damateme ko maka lahar de kanu ka damateme me ko maka na jien kanu ka damateme fiu mabe jien yini kallara hini o fe mumbe o dalu de jume rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar hada madam Allah taala delim ko Allah taala jien here dama o do jume muso nyuma mbola mobli nyuma mbola du nyuma mbola o jien here lahara ta jume o de aljina Allah taala ko no ganena o bay ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam kuma kame labna jume ko Allah taala kan kiska bo jahannama toroma ala ko ke ala kira horma kama sallallahu alaihi wasallam ako ko worona jume ke mai mamu ikono jeli no kata islame bema eti sanga kono juga taki islame nyogo segara fifiu Allah taala ka ambe sababa ma nambore sa ko don bagaba ko Allah taala ka jemba ma ka kan islame ika kono jele ya taka islami nyogon segere ika hina islami nyona ko muflene ku ikara ko ye kunanja tamansere folo ko kunanja tamansere ko abe kila kata kilaro ta anikile ko folo de jime haramade iki tige jena ika la harde kanu parce la harde be laba me jente laba ki karo o de fen folo mu ye kunanja tamansere ko kunanja tamansere flane jume haramade eki hami beke jume jien kono ala bato kira munfo iko ke kira ki kana munke iko ye ka toy o ko fe ke hami ke jume o de qur'an kala islame chokoroba islame musokoroba au kanga o deundo ikaro dine kalana en tanga au yere islame wala be do um kawe ka to kabur kono adu be sama Allah taala fem ka do qur'ane amma ke kitabu fo ye fiefio sa Allah taala ba fa qur'an kono ni mam ko alif lam mim alifu o ye barajitain lamu ye barajitain mimu ye barajitain
ni kuranɛ tɛ n tɛ sɔrɔ gafe foyi la Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma k'i ka dɔn a sabanan ye jumɛn hadamaden k'i k'i da bɔ kumakan na kuma mun t'a bonya silamɛkɛ i ma kan k'i da don kuma foyi la fo n'a y'a sɔrɔ i bɛ ɲali kuma de la mais kuma mun ye kuma lankolo ye silamɛ ma kan k'i da don o la Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma o la ne b'a fɔ ko Allahu taala ka yafa ne ma ni silamɛ bɛɛ aw yɛrɛ ka Allahu taala yafa deli Allahu taala de yafa caman masa ye ale de bɛ hinɛ hadamaden na ka tɛmɛ a fa n'a ba kan. العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين تنون ناني أمو سبتك الله تعالى من يدام فم بدم مساي كيسني نما بألا كراكا أنا سمو سنمو أنا كصحابة سنمو أني ما منو تقول كوني بارا يوم يفكتا بلا جندونا هالي بيامك كما مكا ودي كنا جا كنا جا نانا كودي جمع كسلامك كي كارو كي حكيتو الله تعالى كفر درولا ika ka wati la ko mun filɛ ko kunaja baara dɔ ye ko a duruna ye jumɛn ko de silamɛkɛ kana sɔn ka haramu fitini dun jɔngo belebeleba ni maa fɛn fɛn haramu fitini dun o tigilamɔgɔ laban bɛ sɔn ka haramu belebele dun o la k'an ka yɔrɔma janya ka bɔ haramu fitini ma jɔngo a belebele Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a wɔrɔna ko de jumɛn ko silamɛkɛ kan k'i teri kɛ jɔn ye ko silamɛkɛ kan k'a teri kɛ ala jɔnw maa fɛn fɛn ala jɔn k'i teri k'olu de n'olu wulila don min na lahara jɔn do e n'a wuli ka far'u kan mais ni maa mun taara i teri kɛ manamanamɔgɔ ye ni manamanamɔgɔ wulila lahara jɔn do k'i bɛ wuli ka far'u kan maa kan k'i jɔɲɔgɔn kɛ maa ɲuman de maa ma kan k'i jɔɲɔgɔn kɛ maa lankolon ye Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko o ye a wɔɔrɔnan ye ko a wolonfilanan mun ye i k'a dɔn tamaseere ɲuman ye k'o ye jumɛn k'o de i ka dɔn silamɛkɛ mumunikɛ e kan k'i yɛrɛ majigi e ma kan k'i yɛrɛ bonya fiyewu fiyewu ni maa fɛn fɛn yɛrɛ majigi Allahu taala b'i kɔrɔta mais ni maa fɛn fɛn yɛrɛ kɔrɔta Allahu taala b'i jigi Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a kɔnɔntɔnnan ko ye jumɛn hadamaden silamɛkɛ e kan ka kɛ maa ye i ye furansire i bɛ hinɛ ta ka se i silamɛɲɔgɔn ma k'o ye jogoɲumanya taamasere dɔ ye o ye kunnadiya taamasere dɔ ye ko a kɔnɔntɔnnan ko ye jumɛn ko de silamɛkɛ e kan ka hinɛ Allahu taala ka danfɛnw na Allahu taala ye e da ke e kɛ sɔrɔtigi ye minnu tɛ sɔrɔtigi ye k'i kan ka to ka fɛn bɔ k'a d'u ma o mun filɛ n'o min ka nafolo caya k'o t'i ka nafolo dɔgɔya ko o de ye a kɔnɔntɔnnan ye Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a tanna ko de jumɛn ko silamɛkɛ i k'a dɔn e ka ɲuman de kan ka se i k'a dɔn i ka quartier kɔnɔ mɔgɔw ma ani ka sigiɲɔgɔnw ma ani misiri kɔnɔ mɔgɔw ma mais kana sɔn i ka tɔɔrɔ ka se sigiɲɔgɔnw ma walima misiri kɔnɔ mɔgɔw ma fiyewu fiyewu Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma ko a tanni kelen ko de jumɛn ko silamɛ i kan ka to k'i hakili to mun na ko o de ye saya ye n'i tora k'i hakili to saya la o mun filɛ k'o ye kunnadiya taamasere i na sagi to Allahu taala ka sira kan ala ka ne ni aw bɛɛ faatu k'a sɔrɔ an bɛ ala ka sira kan ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam an filɛ ka mun fɔ sisan o de ye kunnadiya taamasere i k'a dɔn kunnangoya taamasere k'o fana bɛ tila ka taa kiliyɔrɔ 11 an bɛna o de fɔ maaw ɲɛna Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma k'o fɔlɔfɔlɔ de ye jumɛn kunnangoya taamasere de maa fɛn fɛn nafolo ka di fo k'a dama tɛmɛ wallahi ko bɛ kɛ sababu ka taa ni jahanama kɔnɔ parce que Allahu taala ko juma min filɛ farida dɔ don silamɛkɛ n'a waati sera hali n'o y'a sɔrɔ i bɛ bitigi feere la k'i ka bitigi feere dabila ka na mais ni e ka dɔn wari nata kama ne y'i ban ka na juma la k'a kɛ feere i bɛ ka wari fɛn fɛn dun a bɛ wari kolo ye n'i sara k'i to kan Allahu taala bɛ taa ni jahanama kɔnɔ mun y'i s'a ma i ka nafolo ka a diyaɲɛ ta k'a bila i dusu na k'a dama tɛmɛ o de y'a se ma k'o de kama ka nafolo kanu k'a dama tɛmɛ ko mun filɛ k'o ye kunnangoya taamasere ye Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ko a filanan ye jumɛn maa fɛn fɛn i k'a dɔn i ni dungo dɔrɔn de ka di ye i bɛ tugu i ni dungo dɔrɔn de kɔ mun ye ala ko ye e ka mɔgɔ t'o la mun ye kira ko ye e ka mɔgɔ t'o la e da e bɛ tugu i k'a dɔn i ni dungo dɔrɔn kɔ ko mun fana filɛ nin ye k'i k'a dɔn k'o ye kunnangoya taamasere dɔ ye ko a sabanan k'o ye jumɛn ko hadamaden ma kan ka kɛ maa ye n'a kumara dɔrɔn fa nɛni ani ba nɛni ani kuma lankolon fɔ ko mun fana filɛ ko o ye kunnangoya taamasere dɔ ye o y'a sabanan ye ko a naaninan ko de jumɛn silamɛkɛ i kan ka Allahu taala ka faradɔ seli a waati de la mais maa fɛn fɛn ka baara i bɛ seli yɛbɛbɛ i t'a k'a waati la k'i k'a dɔn k'i bɛ kunnangoya taamasere de la Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko a duurunan ye jumɛn maa min ka baara a bɛ haramu dun a ma dɔn o ma dɛ
a bɛ tila ka mɔgɔw su ka kɛ haramu dunni kan k'o mun filɛ k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko a wɔɔrɔnan k'o ye jumɛn maa min ka baara kɛra jogojuguya ye ko jogojuguya k'o ye i k'a dɔn halakili taamasere dɔ de o ye kunangoya taamasere dɔ ye n'i sara k'i to i k'a dɔn jogojuguya kan i bɛ taa jahanama kɔnɔ Allahu taala k'an kisi ka bɔ o ma ala k'o kɛ alakira hɔrɔma kama sallallahu alaihi wasallam ko a wolonfilanan k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn e ye silamɛ ye e b'i yɛrɛ bonya k'a dama tɛmɛ e bɛ waso k'a dama tɛmɛ ko wasonbaciya ani yɛrɛ bonya dama tɛmɛ ko mun fana filɛ k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko maaw k'u yɔrɔ ma janya ka bɔ o ma k'i kɛra ko o de ye a wolonfilanan ye ko i kɛra a seginna k'o de ye jumɛn maa mun nafolo b'a bolo mɛ a ka nafolo i k'a dɔn maa si tɛ quartier kɔnɔ a bɛ maa minnu nafa n'a ye fiye fiyewu ale ka nafolo bɛ don fɛn min tɛ ala ko ye mɛ ala ko a ka nafolo tɛ don o la fiye fiyewu ko maa fɛn fɛn ka baaraw ye k'i kɛra o tigilamɔgɔ ko a bɛ ka mun kɛ k'o de kunangoya taamasere dɔ ye k'i kɛra ko a kɔnɔntɔnnan ye jumɛn maa mun kɛra silamɛ ka tila ka nafoloba d'a ma mɛ a tɛ hinɛ a silamɛ ɲɔgɔnw na fiye fiyewu ko n'i y'o ye maa fɛn fɛn na k'o ye kunangoya taamasere dɔ ye ko a taanan k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn kɛra tɛgɛman gɛlɛn a ka dɔrɔmɛ kelen tɛ ci maa si nɛn kan ko mun filɛ k'o fana kunangoya taamasere dɔ ye Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma a laban k'o ye jumɛn maa fɛn fɛn i tɛ miiri saya la fiye fiyewu e yɛrɛ bolo i tɛ sa fiyewu e bɛ ka diɲɛ kɔnɔ dɔrɔn i ni dungɔ i bɛ k'olu dɔrɔn de kɛ saya bɛ n'i minɛ don min na k'i b'a fɔ ya laytani kuntu turaba Allahu taala hali ni kun y'a dɔn k'a fɔ bi bɛ na e kun ka ne kɛ bugure ka kɔn bi dɔnya ye o don dun i b'o kuma min fɔ o ye kuma fɔ ye o tɛ nafa foyi ɲa Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma bi walada min kun b'an bolo o de ye nin ye Allahu taala ka an bɛɛ sababu ma an bɛ dugawu kɛ nin kan rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallim tasliman kaseera salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin qumu ila as-salah أكبر رسولي من أهل القرى فلله وللرسول وذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم وما آتى الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديار وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون رسولا أولئك هم الصادقون سمع الله لمن حمده السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وآله الطاهرين المعصومين. مشاهدين الكرام السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله بعدين تبشر في الله جبوا أنا جمعة جينا كافة kutuba duma in lamena kɔfɛ an sera an ka alimami ma n'an ka shirifukɛ men da ye men tigila ye ale yɛrɛ tɔgɔ ani a jamu ani a bɔra jɔnw de la. bashir allahu taala k'an bɛ sababa ma ne yɛrɛ tɔgɔ ko hamid haidara ne fa tɔgɔ abdullahi n ba tɔgɔ ko aminata i k'a dɔn fatumata i k'a dɔn mayiga o ye n fani ba tɔgɔ ye sabalibuga n'i ko alimami ka so haidara ka so dɔrɔn ahmadu haidara ka so dɔrɔn i bɛ dun ye soso yɔrɔ la parce que a yɛrɛ tun bɛ alimamiya la ka n'a bila bi la a bɛ san 40 bɔ. Alhamdulillah mbade famiya sɔrɔla nin kan o kuma na fɛ alimamiya a tɛ taa kalan kɔ jango ka se a kutuba kalama juma alimamiya o sigi bɛ fɛn min kan o ye kalan ye an b'a fɛ k'a dɔn shirikɛ ka kalanw daminɛna waati jumɛn karamɔgɔ jumɛnw bolo dugu jumɛn fɛnɛ kɔnɔ. bashir allahu taala k'an bɛ sababu ma an kɔni wolola k'a sɔrɔ an fa yɛrɛ alimami karamɔgɔ don an y'an ka kalan kun fɔlɔ bɛɛ kɛ ale bolo an ye kuranɛ kalan ale bolo fo ka taa kuranɛ jigi a yɛrɛ bolo o kɔfɛ a tila k'an bila ka taa kalanyɔrɔ la o yɔrɔ jumɛn o bɛnɛ tuuba ma mali tuuba
an tara yon an ye san 5 kɛ an kelen ka bɔ yen an nana tuguni a ko fɔ an ka don marasa la tuguni a taara don marasa la i k'a dɔn o de muhamadiya ye yusufu jaabi ka kalanyɔrɔ an ye kalan kɛ yɔrɔ de Allahu taala k'an bɛɛ sababu ma badenw ɲininkali sabanan min bɛ tuguni na o de ye ale yɛrɛ ka alimamiya a nana cogo di yalima alimamiya in daminɛna waati jumɛn kɔnɔ sababu jumɛn nana ni a ye a b'a la ka misiri min fɛnɛ seli ni ale ye alimami jolina fɛnɛ ye ɲininko la ne ka alimamiya sababu nana n ka cɛkɔrɔba ka waati kɔnɔ parce que seli kɛnɛ an bɛ bɔ ka taa seli i k'a dɔn kuru dɔ de kɔnɔ u b'a fɔ ko sɛso cɛkɔrɔba nana bana ka bɛn ni seli a ko ko a tɛna se ka taa yalima ko ne bɛ se ka taa wa n k'a ma n'a ye dugawu kɛ k'an bilasira n ko n bɛ taa n taara seli kɛnɛ kan o y'a sɔrɔ ne ka denmisɛnnin mɔgɔw ye n ye u ko hali ni cɛkɔrɔba tɛ don min na ko mɔgɔ b'a ko mun bɛ se ka a kɔta o daminɛna waati min o de ye 2011 waati ne ka alimamiya daminɛ o de kɔnɔ fo ka n'a bila nin waati kɔnɔ a bɛ taa san 5 ɲɔgɔn na sisan k'a daminɛ 2011 ka n'a bila nin waati la mais alimamu minnu tɛmɛna alimamu dɔw tɛmɛna ne fa ɲɛ mais ne yɛrɛ t'o dɔn mais alimamu kɔni kodɔnna kosɛbɛ fo ka na juma kɛ o ye ne ka cɛkɔrɔba ka waati ye ka n'a bila nin waati kɔnɔ ayiwa badenw faamuya sɔrɔla alimamiya daminɛ waati wa n'a sababu kan o ma ɲininkali ye min ye sisan bɛɛ b'a dɔn an ka jamana in kan yan alimamiya baara ɲɔgɔn tɛ ani a gɛlɛyaw ani a kɔlɔlɔw bɛ ɲɔgɔn na alimamiya in kɔfɛ baara wɛrɛ jumɛn bɛ ale bolo dayirimɛ ɲini yɛrɛ sira fɛ ka se ka denbaya balo sɔrɔ o la alimamiya kɔfɛ ne bɛ baara mun kɛ o de ye kɛnkayiri feere ampulu ninnu o n'a ɲɔgɔnnaw n b'olu de feere o de ye n ka baara ye alimamiya kɔfɛ n tɛ alimamiya la waati waati n bɛ taa n ka bitigi la n bɛ taa feere kɛ yen nɔ alhamdulilahi rabbil alamin badenw ni ye hɛrɛ ye n b'a jɛ di ala fɛ feerekɛyɔrɔ ani jagokɛyɔrɔ yarabi ala kɛ barika don a la ka jideli don a la an bɛna kɔrɔfɔ sɔnsɔrɔ ni min ye ka laban ni min ye o ye ladilikan jumɛn bɛ a bolo ani welekan jumɛn bɛ a bolo ka se alimami ɲɔgɔnw ma ani a kɔmɔgɔw yɛrɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka nin bi tile in na gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ bɔ mun b'a la ka don misiriw la bɔ mun b'a la ka don hôteliw la a bɛɛ b'a la ka kɛ ni ala tɔgɔ de fɛnɛ ye yalima welekan jumɛn bɛ a bolo ka se diɲɛ maa ma nin wale ninnu kun kan bi Allahu taala k'an bɛɛ sababu ne bɛ mun fɔ o ye Allahu taala ka kuranɛ aya ye wa'tasimu bihablillah jami'an wala tafarraqu silamɛ bolofara bɛɛ an ka ɲɔgɔn minɛ ni Allahu taala ka juruba kelen an kana fara mun kama n'an fara la an fanga bɛ dɔgɔya mais n'an ye ɲɔgɔn minɛ o b'a fɔ min na ko kuwa i ka an bɛ fanga sɔrɔ mais n'an fara la kɔni dɔrɔn o tɛ sababu ɲuman ye a ka di ne ye i b'i bolo minɛ walima i b'i bolo jigin an ka i k'a dɔn an ka fara ɲɔgɔn kan i k'a dɔn o de ka fisa o de bɛ kɛ sababu ye an bɛ fanga sɔrɔ o kɔfɛ kuma laban min bɛ yen an ka cɛkɔrɔba mun ye i ka Usman Sherifu Madani Hayidara an b'a fɔ k'a wali ɲuman dɔn i k'a dɔn an fa don an ka karamɔgɔ don an b'a fɔ k'a wali ɲuman dɔn n'i y'a ye bi ni sababu nana ale ka teleso de kɛra sababu ye wala an bɛ dugawu k'a ye ko a fana ka dugawu k'a ye a n'a denw bɛɛ wa a fana n bɛ n balima fɛn fɛn na n kɔrɔkɛw ani dɔgɔnin minnu bɛ yan n b'u bɛɛ fɔ k'o wali ɲuman dɔn n b'a fɔ n dɔgɔninw fana ko k'u cɛsiri mun kama don min na n'an tɛ yen o fana ka se ka sigi ni golo in kan Allahu taala ka an bɛɛ sababa ma a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الأحيار وسلم تسليما كثيرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلم تسليما كثيرا صل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا